Nin ye an ka podcast sen naani ko 82 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Dambele fɛ. Bi tarata don awirili kalo tile 15 san 2025 an ka verset kalanta bɛ bɔ Ezayi kitabu la. Ezayi sura 54 a verset 17. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko o de kosɔn kɛlɛkɛminɛn min bɛ dilan i kama olu bɛ na kɛ nafantanw ye. Nɛnkun min bɛ wuli i kama kiiri la i na olu bɛ jalaki. O na kɛ matigi ka jɔnw tiɲɛ ye ani ne ye kisili min latigɛ u ye. Matigi ko ten. Nin verset ye layidukan barikama ye o min ye lakana ani Ala ka tilennenya kɔni. N'i ye Ala baarakɛla ye i bɛ Ala ka nɛɛma birifini de kɔrɔ. Dankari fosi wala sendoni wala tɔgɔ tiɲɛni olu tɛ se ka labɛn i kama wala ka se sɔrɔ i kan. Bawo Ala yɛrɛ de bɛ jɔ walasa ka i ka kɛlɛ kɛ. O ye i ka tiɲɛ ye Krista la. Kana siran fosi ɲɛ. Kana siran mɔgɔ si ɲɛ. Ala ye min d'i ma jugu si tɛ se ka o ndaraki ka bɔ i bolo wala ka o tiɲɛ. I ka danaya mara ani i ka taaɲɛ ni jigisigi ye. I ka ɲɛnamaya kalifa Ala ma. I ka a kalifa matigi bolo. I ka i hakili jigin nin na don o don. I ka tiɲɛ o ye hɛra de ye. Se sɔrɔli ani sankolo la tilennenya. Jijali ye nin ye ko i tɛmɛna se sɔrɔbaaw kan. Hali kɛlɛw waati la wala sinaya waati la i miiri a la ko Ala ale ta de ye kumakan laban ye. I ka nin layidukan sɛbɛ i dusu la ani i ka taama ni a ye se sɔrɔli kɔnɔna na. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ nin dɔnkili ye.